Radio So aw ni sɔgɔma lege kaɲa seeki sanganya saba tɔnɔ gosira an fɛ yan o waati kelen kanmɔgɔ filɛ ni an kɔrɔkɛ gigima dɔ kulubali ka mantuba la dɔ bɛ ko nasulukaw fɛ yen o waati kelen filɛ ni lamisa tarawele ale ka mantu la nasulukaw fɛ yen nasulu dugutigi don o waati kelen filɛ ni maga banba ale ka mantuba la matina nusu la nasulo o waati kelen fana sɔgɔmada in na o b'an ka kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye bandaw ye batakiti kunungo ka kunnasini ka ɲɛsin kerecɛnw ma olu ka sun kan ka daminɛ tile fila in na a ye foli k'u la ale yɛrɛ ma se ka na kunnasini kunungo de sa a nana a bɔra Tchad ne kana an fɛ yan san'a ka bɔ Tchad ani maa caman ye ɲɔgɔn ye a ka sɔrɔ ka wuli ka na Mali la sotaramaw ani taxi olu ye balabila kɛ kunu balabila yan baladɔnya k'a fɔ ko a kɛra sababu ye taakasigi caman ma se ka kɛ Bamakɔ kɔnɔna na kunungo wa o ye lajɛrɛ kɛ minisiri kɔni ma bɔ a nɔ na a ye waati wɛrɛ boloda a kow la ninnu de y'an ka sɔgɔmada in na dɔnkibaru bakurubaw ye min bɛna lase aw ma fana a balimakɛ Karim Siribe fɛ la an bɛ dugawu don Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma nin ye cikan min bɛra an ka karamɔgɔba in Badara Sajaja Kulubali ale yɔrɔ la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ n'a bɛnna kuma o kuma an bɛ wele da k'a lase k'a fɔ Badara Sajaja Kulubali kan ka na kuma tɛ n'a bɛ bɔ yan don o don an b'a ladɔnniya k'a fɔ o fana ye laseli ye ka ɲɛsin Zegwa n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma kokura a bɛna se ka taa Kucala o de la sana a ka taa Kucala o ye kunnafoni de ye ka d'a kan maaw ti kelen minnu bɛna ka dogo ka taa bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ o ni Badara Sajaja ka jan ɲɔgɔn na san joli n'a bɛna an bɛ a laseli kɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye danaya ka sɔrɔ kow kɔnɔna na o danaya kelen kɔnɔna ɲinini n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ o de bɛ kɛ wajibi ye anw kan n'a bɛ taa kuma o kuma k'a lase k'a jira k'a fɔ a jɛlen nana cogo min na a jɛlen kelen bɛ se ka taa foyi tɛ la ka d'a kan ko baaraw ɲɛnaya n'a taara tile fila kɛ a bɛ tila ka se ka na an fɛ yan o kunnafoni o bɛɛ ye sɔgɔmada in na k'a lase Zegwa n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma tile fila in na a bɛna siran ɲini bandaw ye bataki sɛbɛn kunu ka di kerecɛnw ma o bɛna sundo min daminɛ ka dugawu dun k'u ye k'u ka Ala deli kosɛbɛ ka matigi Yesu dali ka d'a kan Mali bɛ bolo min kan Ala ka an bɔ nin bolo juguba in kan o bataki min n'a y'a sɛbɛn kunungo o laseli kɛra ka ɲɛsin Mali kerecɛn bonda bɛɛ lajɛlen ma ka sanga olu ka sun min ni o kan ka daminɛ tile fila in na ka sanga o ma jamana ɲɛmaa k'a to Tchadkaw fɛ yen san'a ka na ni maa caman ye ɲɔgɔn ye baɲumankɛ jɛkulu ani senkola caman an'u ye ɲɔgɔn ye Tchad bange minnu b'a fɔ ko Badeya a ma ladɔnniya k'a fɔ a ɲɛmaaba Sidi Ould Tag ale ni jamana ɲɛmaa kumana kunungo kumaɲɔgɔnya in bɛ boli fɛn min kan ko nin banki kofɔlen Badeya walima nin jɛkulu kofɔlen Badeya ko ni Mali bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ a san ka ca bi wa ko coup d'état kɛra o kun ye baaraw nɛmɛ sisan kɔni a bɛ wajibiyaw kan u kana ka na baaraɲɔgɔnya kurakuraya o baaraɲɔgɔnya kurakurayeli de daminɛna kunun o ni bandaw ni ɲɔgɔn cɛ ka d'a kan kan ka na teliyala tile fila in na ka na kow sigi ɲɔgɔn kan bandaw fana francophonie muso min n'a b'o ɲɛmaya la ale fana bandaw y'a bisimila Tchad taali in senfɛ ni muso kofɔlen y'a jira k'a fɔ ko teliyala jɛkulu dɔ bɛna bɔ Faransi ka na Mali la ka na kumaɲɔgɔnya kɛ ni Mali ye olu bɛ se ka dɛmɛ min kɛ ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw ma ani transition ma ko fɛɛrɛ olu tigɛ bandaw kunungo san'a ka na ani Maliden minnu sigilen bɛ Tchad n'a jirala k'a fɔ a ka taali min kɛra Faransikaw fɛ yen ani Faransi Maliden minnu sigilen bɛ Faransi al'olu ma se ka ɲɔgɔn ye o ma diya olu ye fiɲɛ in na kɔni an b'a ladɔnniya k'a fɔ a tilalen kɔ a ka lajɛrɛ la Maliden minnu sigilen bɛ Tchad ani olu ye kumaɲɔgɔnya kɛ lasigiden bɛ yen bi n'o bɛ Mali tɔgɔ la l'ambassadeur du Mali au Tchad
o ye Général Sadio Gassama n'a o fɔra ka ban maa caman hakili bɛ jigi Amadou Tumani Ture ka minisiri kofɔlen in na. Général Sadio Gassama ale ni Bandaw hali n'a sɔrɔ dɔ ka kɔrɔ dɔ ye ko nka o ye ɲɔgɔn sɔrɔ sɔrɔsiya nasiraw la. O de la Bandaw a y'a jira k'a fɔ min kɔni ka d'ale ye maliden minnu sigilen bɛ Tchad o ka lasigiden min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ Général Sadio Gassama la o ka a lamɛn o ka bɛn kelen ma Tchad. Ni tɔgɔ duman bɔra maliden minnu sigilen bɛ Tchad kana fɔ Mali la ko kɔni ka d'a ye. Bandaw a ye a jira k'a fɔ ko min bɛ yen bi ko a bɛ fɔ ko kami ɲɛ b'a ɲɛmaa tɔ na wa ko minnu fana b'a kɔfɛ ko a ka ɲi ni ɲɛmaa ye min fɔ ko m'o fana k'o lamɛn min ka fisa o ye o de ye. San'a ka bɔ yen kununko Bandaw Tchad sɔrɔdasi minnu bɔnn'u ni na Mali la n'a bɛ t'i jɔ cɛ 100 bɔɲɔgɔnko la yɔrɔ dɔ kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ olu kama k'o kɛ martyrs tɔgɔ ye. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ko a taara ɲɛ da o kan ka tila ka tasi bila kɛ ka ɲɛsin olu ma. O siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Bandaw kɔfɛ de sa kununko tileganfɛlanfan a ye pankuru ta ka jigin an fɛ yan Bamakɔ. Sotaramaw ani taxiw ani car dɔw olu ye baarabila kɛ kunun. O baarabila in senfɛ a kɛra gɛlɛya ye gɛlɛya min n'a labanna lajɛrew ma. Kununko tile fɛ syndicat minnu bɛ yen ani transporteurs ka syndicat ka fara minisiri yɛrɛ Maganfili Dabo sigira k'a kilinaw jira ɲɔgɔn na. O ye fɛn saba fɔ o fɛn saba o ta k'o la minisiri kɔrɔ fɛn fɔlɔ ye jumɛn ye ko a b'a ɲini minisiri fɛ péage wari min n'a bɛ sara ni a kun kelen bɛ taakasigi kelen ye n'a dun ma ɲɛ k'a fɔ a bɛ kɛ taakasigi 2 ye ko ka waati di syndicat ma u ka se ka kunnafoni d'u ka maaw ma. Teliyala Maganfili Dabo a y'a jira k'a fɔ o tɛ baasi ye ko a bɛ a baara bilali sen kan k'a b'a bila masikalo o tile fɔlɔ la n'o kɔni jɔra bɛnkan ye min ye ko o bɛ kɛ. Syndicat ka laɲini filanan o y'a ye k'a fɔ fɛn min n'o ye taxi minnu bɛ boli olu ka ko kan ka kɛ kɛcogo min na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko ka hakilina jagabɔ o kan. Ani bibi in na transport ko yɛrɛ bɛ cogo min na syndicat ko bɛ cogo min na bi o kelen bɛ gɛlɛyaba ye ka da ka taabolo jɔnjɔn t'a la bi. O syndicat kɔni ka ca ko min kɔni ka fisa o ka fara syndicat ani transporteurs ninnu bɛɛ lajɛlen k'i hakilina kɛ kelen ye walasa u bɛ se ka bɔ nin gɛlɛyaba in na cogo min na. Kulemalenkaw fɛ yen kununko Ebola kɛlɛli wulikajɔ bɛ sen na. Madame Docteur Fanta Sibi ale ye sen fa ka se Kulemali kununko Mali ani Laginɛ dancɛ min bɛ yen a taara ka t'i ɲɛ da o ma kɔfɔlɔ olu kan. Kabiri kelen an b'a ladɔnniya k'a fɔ kabiri san 5 Ebola lakodɔnna san min ko jɛkulu dɔ sigira sen kan n'a bɛ f'o ma ko comité de veille wa ko a ma sigi Kulemali dɔrɔn na donda caman bɛ yen ko comité de veille sigira o donda bɛɛ lajɛlen na. O de la Docteur Fanta Sibi ani o comité de veille ye maaw ye ɲɔgɔn ye. Baara kɔrɔ tun bɛ cogo min na k'a kurakuraya maa minnu tun bɛ comité de veille la yali n'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen dafalen don walima n'a bɛɛ lajɛlen dafalen tɛ ko k'o hakilinaw di joona. An b'a ladɔnniya k'a fɔ Docteur Fanta Sibi a ye nin kunnafoni di. A y'a jira k'a fɔ u bɛna yala donda bɛɛ lajɛlen na donda minnu bɛ yen ni baara kun kelen b'a la waati tɛmɛn'o la ko bɛɛ k'i hakili to i ka baara la ka da kan u bɛna wulikajɔ kɛ ka se nin bɛɛ lajɛlen na. O laseli kɛra kununko Kulemali Docteur Fanta Sibi ale fɛ. Maliden minnu sigilen bɛ jamana ko kan ni dɔnniya ni se b'u ye olu bɛ se ka na baaraw walima u hakilinaw jira cogo min na Mali la. Tile 2 baara lasigi de kɛra o kɔnɔna na kɛra Bamakɔ ɲamaya tun bɛ maa min yɛrɛ bolo o ye Premier ministre Mokhtar Wane ye. A lajɛrɛ a kun cɛra kunun fɛn caman fɔra a kɔnɔna fɛnba 3 o fɛnba 3 i n'a fɔ an ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ maliden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan n'a bɛ f'o ma ko Alhamdu Ag Elien ale y'a jira k'a fɔ wulikajɔ bɛ senna nin waati in na maliden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ko u ka kuma y'a jira k'a fɔ sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔlen don bi kosɛbɛ donda la aéroport la k'u sɛgɛlen don an bɛ waati min na comme sisan e ye maliden ye n'a fɔra k'a fɔ ko ne e bɛ don i ka Mali la n'a fɔra k'e bɛ don i ka jamana kɔnɔ walima ne bɛ bɔ i ka jamana kɔnɔ k'o kɛ gɛlɛya ye papier ko nasira la ko o kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye olu ma bi
o de la amala donna k'a fɔ ala fɛ yan zegwa o kɛlen bɛ k'u ka so min dayɛlɛ a baarakɛlaw nana ka ban walasa kana baara bila sen kan maliden fɛn fɛn n'a y'a sɔrɔ i sigilen bɛ jamana kɔ kan walima i tɛmɛntɔ ka taa jamana kɔnɔ ko ka nɔgɔya daki cogo min na ko o baaralaw olu daminɛna ka ban ni minisiri kofɔlen Ahamadu Ag Eliane ale y'a ja k'a fɔ min ka fisa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni na ko bilama o min ye gɛlɛyaba ye an ka maliden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛlen bɛ ni n'a bɛ se ka sɔrɔ lafiya la cogo min na ko fɛɛrɛw o tigɛlen bɛ kabiri sisan o siratigɛ la o ye a jira k'a fɔ ni n'a tɛ maa minnu bolo o ye yɔrɔ dɔ dayɛlɛ Bamakɔ ka tila ka tɛmɛsira dɔw bila o dɔw bɛ kɛ WhatsApp kan dɔw yɛrɛ bɛ kɛ téléphone sira kan ni ye weleli k'o la an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ ko o bɛ kɛ laseliba ye teliyala k'a ka carte nina ko k'a nɔgɔya. Emmanuel Macron a ye bandaw tanu ko ni y'a ka kuma jateminɛ tuma min na ni lajɛrɛ kɛra o don Tchad Emmanuel Macron ye min fɔ furancɛ fanga in ma ko bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ yali sirankan don wa walima a bɛ ka min fɔ a sera kɔnɔ wa a y'a ja k'a fɔ ko bandaw n'a ka gouvernement kalo 3 kɔnɔ k'olu ye min kɛ ko hali gouvernement dɔ tɛmɛna san 5 san 6 kɔnɔ k'olu ma se k'o kɛ k'a bɛ foli ani tanu lase bandaw ma wa ko nin cogo la tan baara bɛ nɔgɔya teliya la hali n'a danna laban in na lajɛrɛ min kɛra Kidalikaw fɛ yen ka sanga bɛnkan min taara Alger o waliyali ko bɛ se ka dali kɛ maaw la bibi na fana o ni Faransi post Barkhane o ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na ni o bɛ ka angara da kosɛbɛ jadikɛlaw ɲɛ o taabolo k'o ka ɲi o la ko a ko tɔ ye min ye bi u bɛ min fɔ ka ɲɛsin bandaw ma yɛlɛma maa wɛrɛ Faransi tɛ se ka jamana yɛlɛma ni jamana kɔnɔdenw tɛ o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o gɛlɛyaba de bɛ Mali kan bi Mali yɛlɛmali o de ye baaraba ye furancɛ fanga a bɛ ka nɔbɔ kabiri Mali danna kuma min fɔra kunun ko Sadio la a ɲɔgɔnna kuma ma deli k'a fɔ Sadio la ka d'a kan ko Sadio la sanu a bɛ bɔla bi minisiri Lamine Seydou Tarawele ka kuma la k'a bɛ san 20 bɔ wa ko yɛlɛmaba tɛ ka don a kow la min yɛrɛ ma diya minisiri kofɔlen n'a y'a jira k'i bolo da tabali kan k'a fɔ o bɛ dabila o y'a ye k'a fɔ ko sanubɔ ye ko wɛrɛ ye ko nka n'a fɔra san 20 kɔnɔ kadiri minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛw la ka na o kadiri ma se ka sɔn an fɛ yan Mali la k'o tɛ bɛn o la ko min bɛ yen sisan kabiri sisan a y'a fɔ o Sadio la a sanubɔla ɲina a ɲɛma min bɛ ɲɛmaya la bi a y'a fɔ ɲɛna k'a fɔ a ka da min na dunan minnu bɛ na n'olu bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na kɛ ɲɛma ye Mali la yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sadio la minnu kɔnɔ ko k'a dabila ko maa kalannenba caman bɛ Mali la bi ko Mali tɛ dɔwɛrɛ sɔrɔ 100 la 20 kɔ wa n'a fɔra fana ko nafasɔrɔ yɔrɔ b'a la o maa fanba bɛ bɔ jamana kɔ kan ka na ko o ko dabila k'a ti a fɔ k'a nɔgɔya fiyewu Lamine Seydou Tarawele ka kuma la olu nana baara de kama u mana fɛn ko la ko kɛrɛfɛ kuma minnu bɛ ale tɛna da don la ale bɛ n'a ka baara de la fɛn tɛ di ale ma a yɛrɛ mako tɛ fɛn na a bɛɛ ka fisa ni maa ye fɛn da k'i b'a d'ale ma ko o kuma t'a la ale ka kuma la ko fɛn minnu da yira la ale la o b'a yira k'a fɔ minisiri fɛn fɛn san 20 in kɔnɔna na ni olu ye minisiriya kɛ ko bɛɛ kan ka kaso kɛ n'o ye minisiriya kɛ ka ɲɛsin dugujukɔrɔ nafolo ko ma ko bɛɛ kan ka kaso kɛ ka d'a kan hali n'a jara i bɛ taa ne bɛ taa usine min na i bɛ ladiya fɛn min na yali kun jumɛn na o bɛ nin ladiya o n'a ɲɔgɔnnaw la ko ale Lamine Seydou Tarawele tɛ sɔn o ma bi wa k'a bɛ min fɔ Sadio la a usine bon tigilamaw ɲɛna k'a bɔ sisan na u k'a baara daminɛ joona ka dɔw bila ka bɔ baara la ka maliden minnu n'olu kalannenba don cadre malien ko k'o ta k'o don baara la ko min ka fisa o ye o de ye libikaw ka sanga karafi ka bɔnɛni ma nin na wulikajɔ kɛra ye kunun ko kosɛbɛ a b'a ladɔnniya k'a fɔ karafi kanubagaw bɛ Libi bi hali n'a sɔrɔ tun ma dalen don o y'a sɔrɔ se t'u ye ko nka kamalen min talen filɛ nin ka kɛ premier ko kura ko o ye maa ye danamaba ka d'a kan ko a lakodɔnnen don min ye o ye ladiriya ye o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ wulikajɔ min kɛra kunun o y'a sɔrɔ fɔɲɔgɔnkɔ bɛ kosɛbɛ Kalifa Antar ani gouvernement ɲɛma min tun bɛ yen ko fɔɲɔgɔnkɔ tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ Kalifa Antar yali premier kura min talen filɛ a bɛna ko kura ka na a ka daga sigi o da la wa caman y'a jira k'a fɔ ko Kalifa Antar fara maa wɛrɛ ninnu kan ko minnu n'olu tun ye marifa ta
ko bɛɛ yɛrɛ kɔni sɛgɛnna kɛlɛ la sa o siratigɛ la ko maa sɔrɔli bi libi min bɛ marifa ta ka taa adamaden faga yɔrɔ ɲini ko o ka dɔgɔ sisan an bɛ waati min na komi sisan kalo ni tile 21 sanni sɔnni cɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ o ye kalafili Niger o siratigɛ la a bɛ kɛ maa fila ni ɲɔgɔn cɛ Mahamadu Bazoum ani Mahamanu Usmane an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o bɛ ka propagande kɛ ko yɔrɔ dɔw bɛ yen k'a fɔ ko jaadikɛlaw ko fo o ka vote candidat dɔ fɛ ko o kɔni o kuma ye ni Mahamanu Usmane n'a ma farati o kumaw la o kumaw bɛ ka bɔ fan min fɛ ko o ye namara kumaba ye ko nka o bɛɛ lajɛlen n'a taw ta ale ye fanga kɛ ka bɔ san 1993 ka na 1996 o san saba hali n'a sɔrɔ coup d'état kɛra la ko bɛɛ ye dɔ dɔn ale ka kow la o la u bɛ kɔni bɛ k'a fɔ bi ka jaw yɛrɛ la Mahamadu Bazoum ale yɛrɛ kɔni yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛ sennɔ ye n'a taara yɔrɔ yɔrɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ jama bɛ bɔ fan bɛɛ lajɛlen na ka kunbɛn misali la kununko a tun bɛ Maradi jama min bɔra Maradi ka kunbɛn a yɛrɛ ko sisan kɔni ko a ko banna ka da kan min tun ka gɛlɛn ale bolo o Zender ale ni Maradi ka da kan jamana tɔ ko bɛ ale ka bolo kan Ousmane Sonko Sénégalikaw fɛ a laban fɛn bɛ taa la cogo min na politique n'a nasiraw la a laban ye kaso ye député minnu n'olu bɛ député bulon kɔnɔ Sénégal o kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ min boloda ko Ousmane Sonko a nana ɲɛbɔ ka musomanin dɔ fɛ ka jagoya cɛnimusoya jagoya ta ka ɲɛsin a ma o musomanin kofɔlen fana de ye plainte k'a kan hali n'a y'a sɔrɔ Ousmane Sonko a ko kalon don ko politique maaw olu de nana fara ɲɔgɔn kan ka nin ko in labɛn Macky Sall bolo walasa ka nin ma kofɔlen k'a kunbɛn ka d'a kan ko Macky Sall bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ maa ma ne de bɛ se ka o kala bila ɲin na o kalafili nata in la walima a ka mandat sabanan ko la ko o kɔni a bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ a ma bɛɛ lajɛlen dabɔ kuma la wa ko maa wɛrɛ fana tɛ ka o kɛ dɛ Sénégalika gɛrɛgɛrɛ minnu kan ka tiɲɛ fɔ jamana ɲɛmaa ɲɛna o de filɛ nin ye ka fara ɲɔgɔn kan ka labɛn kɛ ka Ousmane Sonko député don a dun tɛ se ka minɛ ka don kaso la ka député jala o to a la wa o ye lajɛli de kɛ kunu ka jɛkulu dɔ sigi sen kan o jɛkulu olu bɛ hakilina jagabɔ fɛɛrɛ min kan ka kɛ n'a y'a sɔrɔ Ousmane Sonko ni a ka député jala bɛna bɔ a kana walima n'a bɛna to a la walasa kiiri ka tigɛ ko o jɛkulu sigira kunu a dun a sigira sigi cogo min na olu ye baara daminɛ cogo min kunu a ka ca Ala fɛ ko Ousmane Sonko k'a fɔ a bɛ bɔ nin ji la a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ Muhammadu Buhari laban in na maa 27 o cɛra o don ka taa n'o ye Boko-Haram maaw fɛ Muhammadu Buhari a dun y'a jira don tɛmɛnen la kabiri a bɛna jamana ɲɛmaaya la mandat fɔlɔ la don min ko n'Ala sɔnna ma ale bɛ Boko-Haram ko k'ale b'a ban wa a ma ban a ma sɔn ka ban ka d'a kan ko an bɛ waati min na komi sisan hali tile 2 in na maa min n'o cɔmina k'a bɛ t'i jɔ maa 27 la u taara fara maa caman kan ye Muhammadu Buhari de tulo bɔ kunu ka wele se a ka lakanabaaw ma k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ minnu cɔminen filɛ nin ko kura tile 2 in na ko o minɛ teliya la ko ka t'u nɔfɛ teliya la k'u labila ko n'o tɛ ko a bɛ gɛlɛya ale ka fanga o ma bi ye demi-finale bi ye quart de finale laban ye ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ lansara n'o selila an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bi Segu balontan terrain na ka taa fɛn min ne Koledu ale ni club Moriba Jala olu bɛ nin kuwa da ɲɔgɔn na bi quart de finale o laban na o la an bɛ wele se bɛɛ ma an bɛɛ lajɛlen ka taa bi ni ka taa ni ɲɛnajɛ in boloda n'a y'a sɔrɔ maa min fana bɛ fɛ ka kubu da hakili la fɛn min n'o ye district a labɛnnen bɛ nin waati in na ka kubu wɛrɛ k'o kɔnɔ an bɛ sigi tigilan in kan fɛn min n'o ye Badara Sayada Kulubali Siningaja Morikɛ n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ ko a bɛna siran ɲini Zeguwakaw fɛ k'i kun da Kucala kan o la dun kɔrɔlen ko don n'a bɛ taa kuma o kuma an bɛ nin kunnafoni kelen di ko o siran ɲini de don n'a a taara don min a kana bali maa caman na an b'an to yen na ka foli lase Moriba Jala ma bi a bɛ an fɛ yan a donna an fɛ yan kununko an b'a fɔ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen o la aw ni ne fana bɛ ɲɔgɔn bila sɔgɔmada in na foli ani tanuli n b'o ɲɛsin aw ma aw k'an bɛn a to b'a la salama